An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani an ka radio partenaires ko bi ye araba ye mars kalo ale tile 20 san 2024 sunkalo ale tile 10 o ye bi ye Ala ka sunkalo timeko ɲuman di ani silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma min ye batow ye Ala k'u minɛ saraka minnu n'an b'a bɔ sunkalo in kɔnɔna na Ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ saraka ye. Aw ka glace ko in a kuma bɛ ka caya a bɛ ka bɔ glace ko la sa dɛ wa ni suntigɛ yɛrɛ de sera ka ban ko glace feereyɔrɔ kura dɔ bɛ yen olu ye usine de ye usine nka mɔgɔw bɛ t'u sigi kabini 8 heures u tɛ glace sɔrɔ ni sun ma tigɛ n'o ko glace ko tɔ kɔni o ma kɛ suntigɛ ye tuguni dɛ o ye keba ninnu ka kɛɲɛbata ye u bɔra taa ko min kama u sera sɔrɔ maaw tilara olu mɔgɔw bɛ ka segin kuma bɛ ka k'olu ta waati ko mobili ma sɔn sira ma ɲi jura t'a ka dɔgɔjugu bɛɛ lakali ko ye sunkalo ɲumankɛ kalo don n'i ye min k'a la Ala bɛ i sara n'o o de ye nin waati in na Batuli Ɲang ale y'i bolo fa k'a to sukaro tulu ale ni da dumunifɛnw caman sigida 5 n'o ye commune 5 ye an bi kɔ ne yɛrɛ t'a dɔn u bɛ maa min kɔ nka o kɔni b'an kɔ sa o n'o tɛ u kan ka bila an ɲɛ don yaasa an ka Kamara bɛ ne fa bi Dawuda Kamara an bi kɔ maaw k'u wulilen don k'u jɔ nin y'u ka Ramadan turu nin y'o daminɛlen an bi kɔ Yagu k'an b'a fana fɔ commune 1 kɔnɔna na min ye baara ye ko a taa cogo ka ɲi nin waati in na sabula min ye donbolow ye u bɛ k'o kɛ maaw ye yaasa suntigɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sifin denmisɛnnin dɔw fana bɛ yen ko anw ta ye Maliko ye ko Asimi ko Ala k'a dɛmɛ olu bɛ suntigɛ di an dafɛ kinw de la olu ti Bamakɔ kɔnɔ dɛ Welesebugu dugu tɔgɔ ye di Segu bɔsira in tɔgɔ ye di Bagideda ninnu olu bɛ yen yɔrɔ de la ko anw ta ye Maliko ye ko Asimi ko Ala k'i dɛmɛ suntigɛ kɔni bon anw fana taa to an suntigɛ k'an bɛ segin ka na a bɛ gɛlɛya dɛ o tɛna n'anw ta ye yan Ala k'an bɛɛ dɛmɛ o tɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma misiri kɔnɔnaw fana na ko maaw bɛ taa ni suntigɛ ye ka taa di alimamiw ma ka taa di maa minnu sunna ma yaasa baraji u bɛ se ka o sɔrɔ cogo min fɛn o fɛn ko n'i y'o kɛ sunkalo in kɔnɔna na ko Ala bɛ i sara la n'i ye maa min sun tigɛ keba e b'o baraji sɔrɔ ale yɛrɛ b'a ka sun fana baraji sɔrɔ donc sun ale kɔni dan tɛ a fɔli la hali n'o y'a sɔrɔ Amara ɲɛ bɛ ka kumu cɛya ko bon bi ye tile 10 ye i fasa fili a tɔ man jan tuguni a tɔ ma to tile 5 dɔrɔn ou bien maninkaw ma dege sun na n'an bɔra yen an bɛ taa Kati kɔnɔna na Kati dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Joba kilomɛtiri 22 o de b'a ni Kati cɛ banbanci wale kɛba ni ninjuwa wale kɛba ko maa 60 motow sanfɛ u taara bi ye finitigiw daga yɔrɔ min bɛ yen kan tiɲɛni kɔni barika bonyana kosɛbɛ sabula anw ka finitigilakaw bɛ sigiyɔrɔ yɔrɔ n'o ye gendarmew ye i bɛ taa sɔrɔ o kɛlen don ka maaw ka mobiliw minɛ ka maaw ka motow minɛ ninnu kɔni ye taa don o bɛɛ lajɛlen de la wulikajɔ in senfɛ min ye armée maaw kɔni olu ka machine ni ma to a la duguladenw fana an y'a mɛn k'a fɔ ko olu fana ni ma to nin ko in senfɛ banbanci wale kɛbaa ninnu kɔni u kɔni nana ka na kɛ kojugu yɛrɛ kɛli ye ka sɔrɔ ka duuru don fiɲɛ na ka taa an ka maa min bɛ yen ni o ye arajo bosofala maaw ye nɛgɛlakaw fɛ yen olu ye kibaruya in fili ka na an ma sɔgɔmada joona in na ka kɛ ni nin waleya in ye direkaw fɛ yen mars kalo tɛmɛnen tile 3 olu ka régisseur n'o ye Bokar Ture ye o tun ye ale minɛ tile 17 minɛlen kɔfɛ bi k'u y'a bila k'a ka taa ka so banbanci wale kɛbaa dɔw kɔni nana moto la ka n'a bila maa minnu y'a minɛ o maa kelenw k'olu de nana ka n'a bila u bugunatigɛ ma dɔn kabini régisseur yɛrɛ bilara fana a dala fiɲɛ o nɔgɔyara a fan fɛ a tɛ ka kuma ɲɛfɔ maa ye a kɔni donna ka taa ka so min ye ɲɛfɔliba ye a m'o kɛ
maa minnu nana bila musaka dir'u ma wa musaka ma d'u ma wa a dama don ni sira ka nin ɲɛfɔ maa ye Gawokaw fɛ yen Gawo gouverneur sɔgɔmada in na ale taara Gawo centrale thermique n'o ye énergie min bɛ Gawokaw fɛ yen a taara o lajɛ monsieur le maire Gawo ta o tun bɛ a kɛrɛfɛ ka fara min ye maa mafalen minnu bɛ Gawo kɔnɔna na k'u kɔni taara lajɛ sa baara minnu bɛ yen n'o ye groupe kura minnu sanna olu sigili baaraw kɔrɔlen min bɛ yen n'o tiɲɛna o lalagali baaraw fana tun bɛ sen na min ye gouverneur ye k'a ni énergie maaw u kɔni hakilila falen kɛ k'a yira directeur la k'a fɔ gouverneur la k'a fɔ ko olu b'a kan koyi ko kabini Gawo kɔni nin ye a tile 13 ye dibi donna Gawo kɔnɔna Gawo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na k'olu ye wulikajɔ kɛ dɔw yɛrɛ y'a yira gouverneur la ko monsieur le gouverneur e kɔni nana anw sɔrɔ nin ko in na koyi nin y'anw sunkalo 5 de ye Gawo kɔnɔna na yan min ye sunkalo Gawokaw ko ni olu sunkalo 5 olu b'a kɛ dibi la koyi k'a daminɛ 2012 la fo sisan sunkalo kɔni ko Gawo b'o kɛ dugu la gouverneur kɔni ka nisɔndiya kɛra min y'a ko la o ye k'a fɔ ko u bɛ baara min kan ko a taabolo tun ka ɲi kosɛbɛ a y'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara a kan yaasa baara ninnu bɛ se ka ban cogo min ye groupe ninnu ye u bɛɛ lajɛlen ka se ka bila sen kan kɔrɔlen fara kura kan yaasa lafiya bɛ se ka na wulada in na sisan an dontɔ an ka maa minnu bɛ Gawo kɔnɔna na n'o ye Gawo lizo mɔgɔw ye u ko ko kin dɔw la ko kuran nana Gawo kin dɔw ye kuran sɔrɔ a bɛna na mɛn wa a tɛna na mɛn sa wa walima gérer lumière de don wa Gawokaw kɔni sigilen don k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan cogo min u ka se ka lafiya sɔrɔ i n'a fɔ kin tɔw olu bɛɛ lajɛlen bɛ cogo min Gawo ale kɔnɔna na min ye baara ye gouverneur kɔni y'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara u ka wulikajɔ ni cɛsiri kan yaasa Gawo dibiko in a bɛ se ka ban cogo min na kuma tɛ couvre-feu kow bɛ sen na nin waati in na sifin minnu bɛ Sankaw fɛ yen olu kɔni bolo bɛ ka don baara la baara min n'o bɛ tali kɛ togodala denmisɛnw olu dɛmɛni la min ye moto katakatanin ye ale ni moto minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲɔw ja moto minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ sigidaw la yaasa ka se ka sɛnɛkɛlaw k'olu dɛmɛ u ka baara in yɛrɛ ko projet jigitigiw Elvetasi ale de kɛlen don k'o bila sen kan min ye baara ye madame le maire n'o ye jaramuso ye k'ale tun bɛ kɛnɛ kan waliya in kɛkun ye ka dɔ bɔ baarakɛbaliya la togodaw la min ye sifinw ye u yɛrɛ ka gɛrɛ u fasow la ka baara kɛ yaasa u bɛ se ka o tɔnɔbɔ cogo min nin baara kunfɔlɔ min kɛlen filɛ nin k'u tɛna dan o ma koyi sabula u y'a yira k'a fɔ sefa wari miliyɔn 7 a n'a kunkanfɛn o de donna minɛn na ka di ninnu ma ko n'olu kɔni sera ka sigi ka kɛ jɛkulu ye jɛkulu min bɛ ka tɔnɔbɔli kɛ mairie ale ni Elvetasi ka bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na ani jigitigiw u na dɔ wɛrɛ fara a ko ka san wɛrɛ jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko observatoire pour les autorités observatoire pour les élections an k'a fɔ a dala teliya la Ibrahima Sango ka tɔn n'u b'a fɔ ma ko observatoire furancɛla fanga maaw tun y'a yira k'a fɔ ko k'o tɔn in ci ka bɔ yen tɔn in cira conseil des ministres de senfɛ conseil des ministres min n'o kɛra février n'o kɛra décembre kalo tile 20 san 2023 waliya in kɛlen sa min ye tɔn in ɲɛmaw ye olu ma a bila dagirinda la koyi cour suprême ale bolo fara min bɛ n'u b'a fɔ ma ko section administrative u taar'u ka welewelemada ye k'u ka tɔn cili u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini kalo in salen tile 28 k'u y'u ka sɛbɛnw ladon yaasa u ka tɔn cili bɛ se ka bɔ a ma cogo min Ibrahima Sango a n'a tɔw k'u kɔni sigilen don sa ka cour suprême lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛna jaabi min d'u ma maa minnu bɛ yen n'olu ka tɔn kɔni n'a dakoloncira k'a filenkolonci conseil des ministres la u damakasi yɔrɔ k'o ye cour suprême ye nin waati in na olu sigilen don k'u ka jaabi kɔnɔ Mali ni farajɛlakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Union européenne o Union européenne ale ye jɛkulu bila ka na an ka jamana kɔnɔ yan u ka ministre min bɛ yen n'o bɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kunna ale bɛ taama la an fɛ yan min ye Ablaye Diop ye o y'a bisimila a n'o ye ɲɔgɔn masala muso in a yɛrɛ tɔgɔ ye ko Claudia Delere a y'a yira k'a fɔ ko ale ka kow bɛɛ lajɛlen bɛnnen don Union européenne kɔnɔna na cɛncɛn fo ka jamanaw ma ani Diop ka tali kumaw ye tali kɛ mun na sa o ye politiki ko ye furancɛla fanga yɛrɛ tɔ bɛna na kɛ cogo di aw y'aw fosi ka bɔ CEDEAO la
a y'aw fosi ka bɔ jɛkuluw caman na aw ko jamanaw kana aw n'u ka kuma ɲɔgɔn fɛ aw ka jamana basigi ko bɛ cogo di cɛncɛnfuga jɛkulu min n'aw y'o sigi n'o ye IS ye ko bɛ cogo di ko muso ye nin ɲininkali damanda de kɛ job la job ko a ma olu bɛ babolo min kan bi o ye jamana sabako ye CEDEAO kɔni o tulu ka tɔnjɛkulu ye tuguni olu t'o kuma na tuguni fɛɛrɛ ni dabali min kan ka sigi sen kan yaasa ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ olu ka baaraw bɛna tali kɛ o la k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin u ma ko sabula u b'a dɔn k'a fɔ Union Européenne jamana caman bɛ yen bi olu kɛlen don k'u wakilu kɛ Mali ye a ko a kumala surun ye min ye kunungo lasigiden 5 olu nana ka n'u ka lasigiden sɛbɛn di Union Européenne ale ka maa bɛ o la n'o ye Espagne kaw ye k'u ye min ɲini jamanaw fɛ o ye k'a fɔ u ni Mali u ka jɛ ka kuma nka jɛkulu tɔgɔ la n'u bɛ kuma min ye baara kɛcogo ye a falennu na an ka jamana kɔnɔ muso ye ɲininkali kɛ ne ko nin bɛɛ la aw bɛna kalafili kɛ don jumɛn dɛ aw y'a fɔ ko maa tɛ se k'a da don aw ka kuma na aw tun ye waati minnu fɔ olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna job ko olu bɛ baara min na bi o ye lakana ko ye jamana basigili malidenw bɛ ka laɲini minnu kɛ olu bɛɛ lajɛlen ka se ka don bɛrɛ la colonel Asimi ale ni gouvernement u bɛ baara la baara min don nataw la u na jaabi di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma wa min ye Union Européenne ye a n'a niyɔrɔ sɔrɔ kuma fɔtaw la don nataw kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni Mali ale ka wulikajɔ ye u ye kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye min ye muso ye a ko k'ale nisɔndiyara kosɛbɛ sabula ale nakunba kun ye mun ye ale ye faamuyali sɔrɔ o la n'a ma ɲɛ ka ban ko nanzara jamanaw n'o ye farajɛlakaw ye ko olu n'u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ka ban k'o ye tare ye k'ale na kɔmasigi kɛ ka taa ɲɛfɔli kɛ Bruxelles kaw fɛ yen a nana taama min na Mali ale kɔnɔna na ɲaamekaw fɛ yen wulikajɔ bolodalen no bi denmisɛnninakaw ni sifinnakaw fɛ min ye lamɛrikaw ka drapeau ye ani farajɛlakaw ka drapeau u bɛ k'olu kɔni jeni cogo u bɛ k'o jeni ten u y'a jira k'a fɔ ko min ye lamɛrikaw ye u sigilen min don olu fɛ yen k'o tɛ se ka to sen na sabula jɛkulu marafatigi min ye bamancawale ni jugawale kɛbaw ye k'u b'olu kɔkɔrɔ donni na ka basigibaliya k'o ɲɔ ɲɛ cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na ko lamɛrikaw k'u bɛ faransika o baara de la k'olu b'a ɲini u fɛ u k'u ka minɛnw cɛ u ka bɔ olu ka jamana kan ka kɛ n'o waleya in yɛrɛ ye lamɛrikaw yɛrɛ ka maa min bɛ n'o bɛ u ka sena kɔnɔna na u ka wolomasiri tabaw ka ko la k'olu bɛ k'u ka sɔrɔdasiw bila yɔrɔ ɲini ne yɛrɛ dabali banna sa o mɔgɔw ka bɔ aw fɛ yen u n'u ka marafa u n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen aw ka tila ka na tuguni ko aw b'o olu ta yɔrɔ ɲini nin ye kabako ye wa tubabu jamana ninnu bɛɛ de bɛ tan Nizerikaw ko k'olu kɔni ni Ala ye sunkalo ɲuman ban u ka nin ko minnu kɛra nin tile filanan ninnu ye ɲɛbilaw ye ni sunkalo banna ni batow banna ni seliw kɛra lamɛrikaw u k'u sigi k'u kɔnɔ u ye daga min ɲɔgɔnna sigi escadrille da la Faransi k'u bɛ t'o ɲɔgɔnna kɛ u fana dala ko f'u ka b'u ka jamana kɔnɔ u ye taa fan dɔw yɛrɛ la sa u ma taa fan dɔw olu kɔni tɛna jɛn n'a ye u ka drapeau ka yanga u ka jamana in kɔnɔna na tuguni n'an bɔra yen an ye nin kuma in fɔ kunun dɛ aw ka cɛ in président Suruma min ye misili fili kunun k'a ka mako foyi t'a la Sorasi mina min ye maramafɛn ye ba 70 a y'o de ci Poutine ma k'a k'o kɛ bolomafara ye k'o ye Corée du Nord ka bolomafara ye ka ɲɛsin Russie ma ko min ye u ni Ukraine kɛlɛ min bɛ senna nin ye k'a kɛlɛ dugumana k'a barika ka bon min ye Kim Jong Un ye a ko ko olu bɛ nin di Rusilakaw ma ko sabula ko waati min na ko kɛlɛ tun bɛ yen n'o y'a sɔrɔ Union Soviétique tun bɛ sen kan ko Russie de y'i jija cogoya sugu bɛɛ la min ye Corée du Nord ye k'ale dɛmɛ yaasa ale ka se ka kɛ jamana ye jamana min ka sigi sen kan ko ale bɛnbaw a faw a n'a mɔkɛw ye min sɛbɛn tariku la ka bila Corée du Nord jamana kɔnɔ ka kɛ ni Russie ka wulikajɔ ye ko bi k'ale kan ka Russie dɛmɛ a se damayira bɛɛ lajɛlen na ko hali min tɛ nin ye ko u n'o kɛ ko sabula kabini Euro 16 kɔni cira san 1991 k'o ma foyi bɔ olu ni Irisiw ka bolo di ɲɔgɔn na tiɲɛ don waati dɔw kɔni gɛlɛyara olu ma Irisi yɛrɛ fana cili hukumu kɔnɔna na a ko kun ɲamina u tun y'a lajɛ k'u bɛ nanzaraw ladege ka démocratie fanga k'o ta ko Poutine kelen filɛ ka fanga ta tuguni min ye nin ye ko a ni dɛmɛ ka kan ko Corée du Nord kɔni a k'o jate a kɛrɛfɛ san kalo 12 ko olu na u dɛmɛ ko n'o ma labɔli kɛ a delila k'olu ka armement nucléaire bɛ yen o dɔ tɛ Irisi yɛrɛ bolo de ne kɔni jɔrɔlen don nin cɛnin kana wuli dɔɔni la dɔrɔn ka bombe atomique ci parce que a ka sira foyi t'a la fɛn min b'a bolo komi jeu
pupe de nun demso no tulonga kan pupe de nun to wale fana no ba bolo teni aka sira foi de te ko foi la ko irisi ni ulu ko nchesa ko alebe ninke ko yasa jiye kono bi ukale no kulu jate ko no asro ale dengre fe jamana e ko ta fame ala na famba ala ko wakwani irisi bolo be nyamulo niye ambalma msodo ga kibaru yayi aye kibaru yayi la kali BBC mauye ko ngleo ka jamana na no Grand Bretagne muso nyere to ko Rose anye betalo no afara kolnana mi nye dawlo o jalo ko mami me suna ayre sigile njorolen sa malabla finini mbe ala iba fu bora ka mami bade be dasi akoko ale ka kuma ale bora Nigeria de kabini asamu wan wakatini kwale aka funangani ya na aka demseni ya bela jilenga fulungu to la anglais fe ya ko wa ko anglais fe kwale te min dogo ko jonya bei farafin uta fe bi uta fe sini ko ale ye min soro goshilila uye ba de be dasilim nda ale ka aka hagato ko uye bingali minga ale ka chenu musa ya srafe anika ale bla ko jugu ke munu na ko atse ka foka ban bi ale dusuma kasale ale be se ka dawa ka min fo BBC mauye oye niye akumana minye ngle jamana ye ko ma kana yere negende ko minye farafin koni o ti dafo ila ubolo dajiwe o matu aleka kunti kun la gosite kun la gosiye bonforo la kuma ye minye jiye kaji bina ngalo njugu bela jelen taraka dalela alebe mingo bi aka se kata Nigeria yani aka don la baunche ko sabula Angleterre sigi amake lafia fo ye Rose bolo Rose ikunga tu fasola fo ti fasobo America unga sena konna na uka secretary mbe no be defense kuna Louis Austin ko ubada bela jelen tloka ulu nu de meba jokulu munumbe ko president Joe Biden ko nala sonama ko akada yekoi ko min yereba ni kan ko la bi kosebe ko ye ko kan nazara jamana nunu ko ku de be Ukraine kelela ko nga ko jongo ala ko wartulu kumbide wartulu bulu ka marama fen sakatana Ukraine ka ufe ko kana ke nazara jamana nyina ku banenu de kulu ka kongre de ya décider ka foko musaka ni mumbu bulu uka berebe yani kalata ga che ko ale ga chere no Joe Biden ye obina ta kalata mina ko bela jirima do ga foko kalata no mante kulu ka jamana wari abochogo aketugo ka dugolente fio nazara la jamana na no européen ye ko tiena l'américain kuma jena ko warka bobbi kata do marama fena ko kata di Kiev ma no Ukraine ka uye uka keleina ko minye nazara uye kuka ofamu Nations Unies ale ko na man koloshi ko samba flani mugani nani kwa sami songa ke kajibina sanyi ko sami no ko sangele mamba ukalla jami mbeke wati yelema kunasa minyo wati yelema nyama mauye uya yira ka ko salo ko degu munu nyira kololo munu nyira ko fue tiga bo fue la jamana munu yira be nulu bulu no blanu ko nuna ko ode be kana ni kololo yi minye Umar Baduriye ni alere sigilo no jensere ke nani meteo ko kuna akoko unyebe mi na ko mauku koloshi funteni la hauta ba ko obiket leufe minye shufela ula sa ko nena ufana be jugu ya kosbe demsaw ni makoro ko ka ulu koloshi ji ko duma amara ka yele ama foko ni be suna ko ka jidi mare ko munu te suna di presele de do sunga tike eni ke babe kele jensere ke nani mauko ko nin ko nyere juguma roba minye sisa sa oye ka fo jamana munun be ni ulu yere jamana uye ni ulu jamana ulu ka wati yelema ko ulu ka ko bela jilen kesugo nu ka ko falin tugo nu ka jamana yere tabulo ko ulu yelema munun be ko nulu kala nu wati laba nu na ko de kala no ka ulu senge ko wa ko no ya soro be wati yelema atobotolendo alabatole sharia munun bulu sigi no olabatole no maufe ko ye jamana uye jamana munun be bi ni ulu sete ulu ye nonte ko magoba tugu kuma kalado unyina ka benayi ko aluka nyogonye flega ka Etats-Unis mina ni ko magote nu ko na ko nonte ulube sisi jugu mumbo motor ma femu nu jenulu fe ube bara la hauta mununge ko nin kololon ne be ka boli bi gien fanta ani nani bela jirena ko andu gan hakili to dugukolo la sabula degun ani dadigi ko obe ka ke ala kosebe fanta man fe anya yira wala fana ka fo sokomarena ko miye angandula tilawye no ye zegli misema ye kulube Japon ga ufe
o tɛ kɔntiga mɔgɔ ye wa ɔhɔ ko u bɛ jouer sini de sinikɛnɛ de sinikɛnɛ tɛ ko aigle fana k'olu fana bɛ Maroc olu fana kan ka match 2 kɛ a na kɛ FIFA ka organisation hukumu kɔnɔna na nin ye fiɲɛbɔda dilen bɛɛ lajɛlen ma Faransi k'ale bɛ fana bɛ labɛn na yaasa ani Allemagne ka ɲɔgɔn sɔrɔ samedi don k'o bɛ kɛ Lyon kaw olu fɛ yen Allemagne k'ale équipe man ɲi kosɛbɛ nka Coupe d'Europe kan ka taa ale fɛ yen ko diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sa min ye badenya dulatanw kɔni bɛna kɛ équipe fɛ équipe minnu kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ an y'a yira la fana k'a fɔ k'an ka denmisɛnninw ko olu bɛ Ganakaw fɛ yen jeux de la francophonie jeux africains o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka denmisɛnw ye k'u caman qualifielen don ka taa ɲɛfɛ n'Ala sɔnna ma min bɛna na b'o la an na o da maaw tulo kan k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw tulo a n'aw ɲɛw garisigɛw kɛra min ye bi wulada in na ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 18 tɛmɛnen ni miniti 25 ye Jani Point ML FM studio kɔnɔ o de ye nin ye min ye bayi an b'a fo mairie du district kɔnɔna na ka Elhaji Sori Kɛmɛso a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo min ye Balaburula ye k'an b'a fana fo Kirikukaw ka laasana k'an ka foli bɛ s'a ma an tɛ ɲinɛ fiyewu an balimamuso ani an tanti kɔ n'o ye Jaba Sidibe ye k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Bamakɔ kɔnɔ a n'a kɔ kan club ladenw k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn Sarayamu olu y'an wele an dontɔ k'u ɲɛ gannen don Sarayamu ale bɛ dire ba kɔfɛla de la bi degunba de bɛ u kan bamanciwale ni jugawale kɛbaaw kɛlen don ka t'u daga u ka yɔrɔ la a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ u bolo sini n'Ala sɔnna ma u ye laseli dɔw kɛ an na o da maaw tulo ka dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogo min Mali kɔni kɔnɔna na bi armée bɛ wuli ka jɔ la sɛbɛ yɛrɛ la bi a bɛ ka ɲinini yɛrɛ de kɛ nka ko in an k'a fɔ hakili la an ka jamana in ka bon jamana in ka bon min ye finitigiw ye u b'u se la an k'u dɛmɛ ni dugawu ye yaasa ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya cogo min an bɛ bi ta jɔ yan n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma n'Ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 9 an na kunnafoni kunfɔlɔw di n'o bɔra 18 sufɛ sa débat politique o bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 suntigɛ ale surunyana an b'a fɔ n' Ala k'a timɛ ko ɲuman na ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ an yɛrɛ fana b'an labɛn an ye bi ta juru ta wa an y'a san jɛla technicien de ba bi ta juru tara wa an ye bi ta san de d'accord o ɲɛna sinon alimami ko kojugu tɛ o ko juru ta tɛ kojugu k'a ka sara de ko n'a tɛ Ala ka sababu ɲuman k'a ye